k'a ka bira ana a ye bira aw ni aw n'a ka sɔrɔ la a ma fosi kɛ an na an bɛ ala fo ka wale ɲuman dɔn maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ma bi ye an bɛ dugawu don kɛ an ka banbagatɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye renouveau télé lajɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan maa o maa bɛ ka an lajɛ nin wagati kofɔlen in na foli ni tanuni bɛ ka taga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ko bɛɛ k'i bisimila renouveau matin kan Renouveau matin ni o ye renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye kɛnɛ sigira aw ye k'a fɔ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ce aw ka danaya la renouveau télé sugantili la bi ye tɛnɛ ye marisi kalo tile 21 san 2022 aw nisɔndiyalen de bɛ aw bisimila bonya ani karama kɔnɔna la ka aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan aw ka kunnasiri o ka ban pewu aw ni layidu ta aw ye k'a fɔ nin kɛnɛ an bɛna sigi aw ye kɛnɛ min kɔnɔna la aw mago bɛ jɔ kunnafoniya fɛn o fɛn na a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la o la an bɛ to an ka layidu kan kɔ ni ala ma basi kɛ an na solika wuli kɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma aw minnu sera aw ka baarakɛyɔrɔ la n'aw bɛ k'an lajɛ an ka foli bɛ aw ye maa minnu fana bɛ solika wuli sabati don o don ka anw lajɛ sokɔnɔnaw la an bɛ foli ni wale ɲuman dɔn kɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ minnu fana bɛ sira la ka taga u ka baarakɛyɔrɔw la n'u bɛ ka an lamɛn an ka foli bɛ u ye o bɛɛ lajɛlen ka taga dɔɔni dɔɔni ala ka se ni bɛɛ ɲuman ye i seyɔrɔ la radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnni ka bɔ segu an bɛ segukaw bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ radio bɛnkan ka bɔ kɛrɛwani radio tiɲɛdugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyila radio bɛsago ka bɔ kucala radio kanaga ka bɔ joro radio jigiya ka bɔ sankaw fɛ yen nɔ radio naru samaya ka bɔ ɲɛwulini radio dame ka bɔ bɔrɔn radio fasokanu ka bɔ welesebugu radio ciba fm ka bɔ kati falajɛ radio nema fm ka bɔ kasaro radio tolerance ka bɔ mopti radio miracle fm ka bɔ buguni radio kusata 2 ka bɔ jalakɔrɔbugu radio altakadum ka bɔ sikaso kaw fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ radio mamelona ka bɔ kebila fo ka taa se tamani ma maa minnu bɛ ka an lajɛ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka page facebook kan renouveau fm renouveau télé page sanfɛ minnu bɛ k'an suit direct la ko abonné kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma anw ka dibila baarakɛbagaw yanni an ka don baaraw kɔnɔna la an bɛ foli belebeleba di aw ma sabula aw ka wuli ka jɔ kama kanubagaw bɛ ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ ka u to fo u jabala la fɛn bɛ tali kɛ renouveau matin jamakulu la jama bɛɛ lajɛlen dafara ka ban sɔni sɔni an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la o la bi jɛmukan bɛna boli kibaruya minnu kan bakurubaw dɔw filɛ nin ye isa kaba sidibe bɛna walawalali kɛ aw ye bi kumasi min kan o de bɛ tali kɛ ko à la recherche d'un compromis o la compromis ye fɛn min ye isa kaba a bɛna da don la ka se ka ɲɛfɔli kɛ ani mɔɔ sugantira kun min kama a bɛ bila okumu min kɔnɔna la isa kaba a ye ɲininiba kɛ o ko kana la a bɛna ɲɛfɔli kɛ fɛn bɛ tali kɛ Umar Baba Traoré la Umar Baba Traoré ale kɔni danaya kurakurayara k'a da ale kan tuguni ka kɛ AGSM ɲɛmaa ye ni o ye Association des journalistes sportifs du Mali olu kɔni ka jɛkulu ni o ye kunnafonidila minnu ka baara ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dili ma olu ka jɛkulu ko danaya kurakurayara k'a da Umar Baba kan tuguni an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ direct la sɔgɔmada in na ko kunnafoniya da kanubaga bɛɛ lajɛlen tulo kan Seri Jara ka bɔ groupe renouveau la yan nɔ renouveau sport Seri Jara fɛn bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniya maaw ɲɛ minɛbaga don groupe renouveau la yan nɔ ani Seri bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ fɛn min kɔni ye coupe du monde qualification okumu kɔnɔna la Mali ka sélectionneur national ni o ye Magasuba ye ale kɔni ka lisi ko o dangɛnɛmayara o la Seri bɛna o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen di maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka faamuyali kɛ o ko kana la o kɔfɛ aw ni Amadu El Konare bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan a ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira ka ban Sori Ibrahim Diallo a bɛ bisimila tani ka segin kibaruyaw olu kɔnɔna la Awa Danjogo fɛnɛ bɛna bisimila kɛnɛya kibaruyaw kɔnɔna la anw ka don fɔli duma o bɛ o kɛrɛfɛ Alexis Kalambiri ko ale ma sɔn o laseliw fɛnɛ bɛna kɛ bi jɛmukan in ale kɔnɔna la bi kɔni ye tɛnɛ dɔgɔkun daminɛ bi o la kibaruya di sɛbɛn minnu bɔra bi olu ɲɛfura fɔlɔ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen bɛna bɛɛ dala salo Amadu El Konare fɛ k'a di aw ma bonya ani karama kɔnɔna la ko kanubaga bɛɛ lajɛlen ka i bisimila ni ala ma basi foyi kɛ aw kelen kelenna si tɛna na fɔ aw jigi kɔrɔ bi kunnafoniya ko nasira fɛ Amadu El Konare i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta a bɛ cogo di somɔgɔw baasi t'i la n bɛ ala tanu n bɛ se k'a fɔ i yɛrɛ fana kɛlen sa faso don fɛnɛ a bɛ n'a fɔ i fana bɛ ɲini ka don o la malikura ko nin y'a kɛtɔ ye sɛbɛ ye sa o tɔgɔ di ta donc nin bɛɛ la halisa malikura ko tun ye kolonkɛ ye wa
ou bien alisa kuma kɛ sɛbɛ fɔlɔ jigiya cɛ ko mana fana cogo politiki baaraw la jamanadenw kɔni mi to siga la layidu caman taara ɲɛ u ma ɲɛnabɔ hali b'o siga bɛ donc ni min ma kɛ kɛnɛ kan jaraki ni plan da ni tɛmɛ wala k'i an tɛ se ka da o la ma baara gɛlɛyara ko mana se o niveau la Amadu tiɲɛna a kan ka ɲɛɲini jijɛma jɔli la waati ja danaya de tiɲɛna mara ɲɛmaw ni maradenw cɛ ka bi faga caman tɛmɛ il faut que o danaya ka lakurakuraya tuguni ka kow bɛɛ lajɛlen dala bɛn sinon maliden sɛgɛnna an ka dugawu kɛ sɔɔni an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn mun b'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ bi an n'o bɔ k'o da ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baaraw ye siga foyi tɛ o kuma la ko kanubaga bɛɛ lajɛlen ka i sɔgɔlen to anw na an bɛna kibaruyaw dayɛlɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye Sankolo ale bɛna jɛya Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka Buguni marabolo kɔnɔ ka fara Kita kan ani Sikaso nɔgɔ bɛ da kaba la olu fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bɛna ci Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fiɲɛ min bɛna bɔ Worodugu fɛ nka Bugunikaw fɛ yen nɔ ka fara Sikaso kan ani Kita o Kɛɲɛka yan fan fɛ Kulikoro San Kucala olu kɔni ka fiɲɛ o na bɔ Kɛɲɛka fɛ fɛn bɛ tali kɛ bi yɔrɔjan filɛli la ko gɛlɛya bɛ na don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye yɔrɔjan filɛli min ko da a bɛ daminɛ kilomɛtiri 3 ka taa bila 6 la o filɛli ko gɛlɛya bɛ na don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais an jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ olu ka yɔrɔjan filɛli min bɛ gɛlɛya bi o ye kilomɛtiri 6 ka taga bila 9 bɔɲɔnko la gɔngɔn bulon fɛnɛ ye o sababu ye fɛn bɛ tali kɛ san fiɲɛ ni sanji la o bolo dalen no bi tile bintɔ ka don su kɔnɔna la Buguni kaw fɛ yen nɔ ani Sikaso fo ka taa se Kita ma Kulikoro ani Kucala ni marabolo kofɔlen ko bi tile bintɔ la ka don su kɔnɔ olu bɛ se k'u sigi ni san fiɲɛ ni sanji ko ye bi tile ga in na funteni boloda cogo olu ye ninnu ye Kayikaw bi aw ka funteni hakɛya o bɛ yɛlɛn ka taa jɔ degere 41 na Kulikoro olu ta bɛ kɛ 40 ye Sikaso degere 37 Segukaw olu ta bɛ kɛ 40 ye ka fara Mopti kan Tombouctou olu ta bɛ jɔ 38 na Gao 39 Kidal 37 Menakakaw fɛ yen nɔ bi olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 40 ye Tawudeni 33 Buguni 39 Kucala o fana bɛ kɛ 39 ye Kitakaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 41 na fɛn bɛ tali kɛ Ɲorola ani Nara ani Douanzan olu ta bɛ jɔ degere 40 na Sankaw fɛ yen nɔ bi olu ka funteni hakɛya o bɛ yɛlɛn ka t'i jɔ degere 42 la Baɲangara olu ta bɛ kɛ 40 ye Joyila degere 39 Bamako disiki kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛna da kaba la tilemafɛ fiɲɛ bɛna ci a fiɲɛ fanga kɔni tɛ na bonya kosɛbɛ bi yɔrɔjan filɛli min bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taga bila 9 bɔɲɔnko la ko gɛlɛya bɛna na don o filɛliw la bi ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye funteni hakɛya bi tilega in na o bɛ kɛ degere 39 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 36 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 41 ye ni wagati bolo da cogo bi tɛnɛ sɔgɔma ka di maliden kelen-kelenna ma ko ɲɛ bɛɛ ka se k'i ta fɔn dɔn k'ala ka bi tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma don kibaru ale bɛna dayɛlɛ aw ye Amadu El Konari ka labɛnw sabatira sanga ye 25 sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ studio Bamidaw kɔnɔna la yan nɔ Amadu n bɛ sira d'i ma tabarikala an bɛ sira minɛ ni barika ye waati kelen min fɔra nin ye o bɛ Kulikurukaw olu fɛ yen nɔ fo ka na Bamako fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a ye aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru bakurubaw bɛna tali kɛ Mali ni CEDEAO y'a bila dankan jumɛn na wulikajɔ jumɛn kɛra jamana ɲɛmaw kɔni labɛnnen don ka mun kelen de kɛ sisan an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na sisan dani nɔ kɔri tɔgɔla ka taa foli di an ka jamana kɔri sɛnɛnaw ma n'i ye Kucala lajɛ kɔriko la olu kɔni bɛ sanfɛ kosɛbɛ Mali ye a ka jɔyɔrɔ gale sɔrɔ farafinna bɛɛ lajɛlen na kɔriko la jamana kuntigi Asimi Goita yɛrɛ de y'a kanu ka taa foli di Kucala a n'a mara bɛɛ lajɛlen ma ko zirafara karila bɛ ntolen ta ye a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an bɛna o kumakanw lamɛn bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ waati kelen min na i ye k'a dɔn Asimi Goita ale bɛ bɛɛ ani kelenya kumaw la waati kelen cadre
d'échange maaw fana tun bɛ jɛrɛ la jɛrɛ mun na u ye dusuma kasaka caman fɔ minnu yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ni farancɔrɔ faga maa ɲɛmaw dɛsɛlen ko u k'a ko di olu ma olu ni CEDEAO ka kuma olu bɛ se ka bɛɛ fɔlen na cogoya min na an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la kibaruyaba caman wɛrɛ bɛ yen minnu bɛna bila nin cɛ ma o dɔ ye an bɛ taa narakaw fɛ yen finitigilakaw bɛ wuli ka jɔ min na yen kɛlɛbolo kɔnɔ marabolo ɲɛmaa yɛrɛ y'a kanu ka se ka taa foli bila u la ka se k'u laɲagari u ka baara la an bɛna o ja dɔw yira u la sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la a ye aw danse misɛnmanw bɛna fara ninnu kan bin tɛnɛ dɔgɔkun daminɛ na walasa an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kokura aw mun sualen don an na ko aw ni ce a y'aw danse min ye jɔakun laban nin na min CEDEAO ale ka sɔrɔnadoba n'o ye Goodluck Ebele Jonathan ale nana kokura an ka jamana kɔnɔna la nali ze na ale kɔni bɛ tali kɛ an ka jamana faamaw yɛrɛ ka laɲini belebele la laɲini minnu na u yɛrɛ y'a kanu ko jamanadenw ka gɛlɛya min bɛ u kan fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ kow la cogo min na waasa gɛlɛyaw ka duga jamana yɛrɛ ka lafiya hali bi taaɲɛ baaraw bɛ sabati u y'a kanu ka kumaɲɔgɔnya ninnu don kokura ni CEDEAO ale maaw ye min ye hakili falenfalenw kɔni kɔnɔna la jamana faamaw y'a yira olu ye u seko n'u damayira bɛɛ lajɛrɛlen kɛ nka hali bi n'a ka bi CEDEAO kɔni jɔlen bɛ kaki a nɔni nɔ nɔri o ma bɔ olu se dayɔrɔ la sabula olu kɔni ye kumakan minnu lase waati tɛmɛnnu na k'u b'a fɛ furanjɔrɔ fanga kana tɛmɛ kalo 12 walima kalo 16 n ka fɔ san kelen ani i k'a dɔn ɲari min bɛ tali kɛ jamana faamaw la olu tun ye laɲini min kɛ ka ɲɛsin u ma n'o ye minnu fɔra sigi ka bɔ ba kɔnɔna la refondation assise la k'a daminɛ k'a dɔn kalo 6 fɔ ka taa se san 5 ma olu kɔni ye o tɛrɛmɛ ka camanba bɔ o la ka na i k'a dɔn o jɔ san 3 bɔɲanko la CEDEAO ma hali bi n'a ka bi u kɔni ye ma kala don ɲina ka bɛn ni o ye jamanakuntigi Asimi Goita ale yɛrɛ de danganaya di gouvernement jamakulu ma u ka fɔla ale yɛrɛ ka se k'a lajɛ kokura ko ninnu san hakɛ bɛ se ka bɛrɛ bɛn cogo min na o kama o laɲini kɔnɔna la min ye Mali gouvernement ye kalo 10 ani kalo 24 n'o ye san 2 bɔɲanko ye o kɔni laɲini kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ma u kɔni farala ɲɔgɔn na o fana kan ka sɔrɔ bɛn ma kɛ o kan CEDEAO maaw kɔni bɛ wajibiya tun ka taa hakili jagabɔ kura kɔ u danyɔrɔ ye yɔrɔ min ye ni ka se k'o lase anw ka jamana faamaw ma nka san 2 min kɔni bɛ yen ni hakili falen min kɛra jɔakun laban in na o kɔni kɛra an ka jamana gouvernement danyɔrɔ ye fɔlɔ an bɛ waati min na i ko sisan u ye bataki kɛ bataki min na u y'a sɛbɛnciya k'a fɔ nin bɛɛ lajɛrɛlen kɔni ye jamana faamaw kɔni ye laɲini de kɛ ze na waasa hali bi n'a ka bi samasamali bɛ se ka duga cogoya min na yetaw ka kɛ kelen ye ɛlɛ ni an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan o bɛ se ka duga ka bɔ cogoya min na min ye Goodluck Jonathan segin kɔni kɛra ka sɔrɔ bɛn ma kɛ kelen kan hali bi o kuma gɛlɛya bɛ sen na hali bi an ni an dɛmɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ o nasaratigɛ la min bɛ tali kɛ Goodluck mana segin ka kɔmasegin baaraw kɔni ɲɛfɔliw kɛ CEDEAO jamana faama ɲɛmaa ye n'o ye Ganakaw ka masakɛ Nana Akufo-Addo o na wuli ka jɔ kuraw kɛ ka ɲɔgɔnyew kɛ u fana ka kuma labanw ye mun ye o na fɔ yanni o cɛ an ka jamana faamaw bɛ n'u jɔ se jumɛn kelen na o fana a ta hakili jagabɔ ye min ɲɔgɔnyew ni ɲɔgɔn faamuyaw bɛ jamana faama ani minisiri ɲɛmaa ani maa maraba minnu bɛ yen n'olu da bɛ a baaraw la waasa ka se ka hakilina ɲuman sɔrɔ ɛlɛ ni jamana faamaw yɛrɛ y'a jira nin waati na k'a fɔ u b'a fɛ wulikajɔ bɛɛ ka kɛ i n'a fɔ u ye layidu minnu di degun kana se jamanadenw ma fɔ k'a kɛ damatɛmɛ ye min ye gɛlɛya min kɔni bɛ yen jamanadenw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka waati gɛlɛn caman ku hali bi n'a ka bi ka laɲiniw kɛ fɛɛrɛw bɛ se ka kɛ kelen ye cogoya min na an bɛ to jamanakuntigi ka kibaruyaw kɔnɔ ka taa kucalakaw fɛ yen k'aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɔɔriko kɔni kun kan Mali ye jɔyɔrɔba sɔrɔ ɲina sabula farafinna gun kan Mali y'i jɔ jɔyɔrɔ gale la kɔɔriko ale jaabiw la o kama jamana faama y'a kanu a n'a ka delegation ka taa min ye Kucala jɔakun laban ninnu na ka taa foli bila i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw la kɔɔri yɛrɛ cɔla don na a kɛnɛ kanna na foli ni bonyamasegin kɔfɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma olu mun yɛrɛ sɔnna ka kɔɔri sɛnɛ ni jamana faamaw kɛlen ka hakilinaw ta ka dɔ fara baaraw kan min ye jamanakuntigi kɔni ye i k'a dɔn wele ka kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛrɛlen ma ɛlɛ ni an ka fɛɛrɛ kɛ ka don da kelen ka bɔ da kelen wa ko an k'an ka faso de lafasa kosɛbɛ karisa ye nin kɛ karisa ma nin kɛ an k'o bɛɛ lajɛrɛlen bila an k'an jɔ faso ale kɔfɛ Colonel Asimi Goita a y'a ka dantigɛ bɛɛ lajɛlen kɛ bamanankan na minnu yɛrɛ la an ye ja dɔw sɔrɔ ORTM fɛ an k'a lajɛ dugutigiw u ye layidu ta ko gouvernement y'a se k'u ye
k'u bɛ ko kɛ ko ma dega kɛ u y'o de kɛ nin san kɔnɔ a ye foli bila la u ye kɔɔri sɛnɛ ka na ni Mali jamana ye ka wuli mɔgɔ tɔ kɔfɛ ka tɛmɛ u la ka na Mali bila jɔyɔrɔ fɔlɔ la ka foli bila la dante foli kɔnɔ u ni ce jamanadenw tɔgɔ la u ni ce président yɛrɛ tɔgɔ la ani dunɲɔgɔn tɔgɔ la kɔɔri sɛnɛ ye mun kɛ nin ye misali de ka yira maliyɛn bɛɛ la gouvernement ka amina ba kun ye ka kɔɔri sɛnɛ komi bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya tun b'a kɔnɔ a fɔra an ɲɛna ko kɔɔri sɛnɛnaw ko nin so man di sabula da kan ko wari taga sɔrɔ kɔɔri la ko nin so man di sabula da kan nɔgɔ ko u ka gɛlɛn gouvernement yi seko la ani opérateur économique a bɛ foli bila olu fana ye mun y'a to kɔɔri sɛnɛnaw u ka sɛnɛ kɛ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ an bɛ Mali kura min nɔfɛ a tɛ taa an ka kobaw kɛ a tɛ taa an ka ko kɛ maliyɛnw yɛrɛ ko min kɔnɔ maliyɛnw ka sɔrɔ bɛ ko minnu kɔnɔ u ka hɛrɛ bɛ ko min kɔnɔ ko min bɛ Mali jamana ta ɲɛ o de Mali kura ye donc b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ kɔɔri sɛnɛ ye misali min yira nin ye maliyɛn bɛɛ de kan ka nin yira i ka baarakɛyɔrɔ la a kɛra sɛnɛkɛla tɔ ye a kɛra furakɛlikɛla ye kɛnɛyabulon so mɔgɔw ye a kɛra kalanda so mɔgɔw ye a kɛra sɔrɔdasi ye a kɛra kilibulon mɔgɔw ye bɛɛ de kan k'i se ka jamana ko in na mun b'a to sisan wɛrɛ an ka fɛn wɛrɛ fɔ an ka jamana ko mun tɛ nin ye bɛɛ ni so ka diya ka fɔ kɔɔri sɛnɛlaw ɲɛna ka tila fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna n'i ko hɛrɛ tɛ taa gɛlɛya kɔ an bɛ ka ɲaɲɛ bɛ jamana na k'an bɛ ka ɲɛb'u fɛ mɔgɔ de sɔnna ka gɛlɛya kun mɔgɔ de sɔnna ka kɔngɔ kun mɔgɔ de sɔnna u sara mɔgɔ de sɔnna dɔw jogina mun y'a to u kɔmɔgɔw u ye hɛrɛ sɔrɔ u bɛ hɛrɛ la u ka jamana tɔgɔ duman fɔ an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u dusukun kelen ka jamana in an ka bɔ dingɛ kɔnɔ n'an y'a bɔ dingɛ kɔnɔ a tɔ an b'o ɲɛnabɔ an dama ɲɔgɔn du kɔnɔna la n'i y'a ye dugu bɛ dugu la u bɛ kɛlɛ mɛ ni magalu ka dugu la den kelen na u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i kɛlɛ an fana b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ni tɛgɛ mara maliyɛn kelen na maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka maliyɛndenw dɛmɛ bamananw ko n'i ka wulujugu fa dɔ ta b'i kin ko caman y'a sɔrɔ ka tɛmɛ a kɛra sabula da kan an bɔgɔ de tigɛra sabula da kan dɔw b'u ka baara kɛ ka ɲɛ n'an tɛ fɛ dimi ka don an na n'an tɛ fɛ an ka maloya n'an tɛ fɛ an kuma su f'an ka ko kɛ ko min bɛ mɔnɔ bɔ an na f'an ka ko kɛ ko min bɛ maliyɛnw lakana k'u lakisi ala ka jamana lakana ala ka maliyɛnw lakana ala ka sɛnɛkɛlaw lakana ala ka jagokɛlaw lakana ala ka maliyɛn bɛɛ kɔrɔ fɛ tilebi fɛ k'an ka woroduyanfan ban ala ka bɛɛ lakana tabarikala colonel Asimi Goita jamana kuntigi ale ka ɲɛfɔli tun ye nin ye kucala cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw a denmisɛn bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa Mali marabolo tɔw maa minnu yɛrɛ fana bɔra ka se ka taa jamana kuntigi ka nin bɔli fɔlɔfɔlɔ ka taa i k'a dɔn u ka hakilinaw jira a kɛnɛ kan na olu kɔni ɲɛkɔrɔ a ye nin dantigɛ de kɛ min na a ye wele bila ka ɲɛsin k'a daminɛ Kayi fɔ Tawudeni maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma a kɛnɛ kan min ye sɛnɛkɛla minnu ni sɛnɛkɛla ɲɛmaa minnu tun bɛ yen an sera ka olu lasɔrɔ ka se ka kuma di u ma jamana faamaw ye wulikajɔ mun kɛ ɲina waasa kɔɔri ka sɛnɛ n'o de y'an se nin jaabi na u ka se k'u ka hakilinaw di an ma jaw ma se ka labɛn ka bɛn ni waati ye nka u ka dantigɛw kɔni kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira nisɔndiya mun na ko olu tun ye a fɔ gouvernement tɛmɛnenw ɲɛna ko kɔɔri tɛna cɔli kɛ dugu la nka ka kɛ ni wulikajɔ kura minnu taara jamana faamaw fɛ ka se ka dɔ fara kɔɔri sɔngɔ kan ani nɔgɔya da ka kɛ minɛn dɔw la ko kama u y'a kanu ka kɔɔri sɛnɛ wa u bɛ laɲini kɛ ɲina san nata hali bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ fɛɛrɛ ka kɛ wulikajɔw ka kɛ kɔɔri ko subvention ka ciya sɛnɛkɛlaw ka engrais ko ani subvention yɛrɛ ka ciya
minɛn minnu bɛ n'o ye sɛnɛ maɲɔgɔlɔ minɛnw ye o kuma ni jamana min sinsinnen sɛnɛ kan ko n'a sɛnɛ ko donna ba la o de bɛ se ka kɛ sababu ye basigi ani bɛɛ o bɛ se ka na an ka jamana ale kɔnɔna la waati min na jamana kuntigi ani k'a dɔn jamana marabaaw kɔni bɛ ni sɛnɛkɛlaw kɔkɔrɔ min ye kucalakaw fɛ o waati kelen na tɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan n'o ye parti politique ye cadre d'échange hali ni y'a sɔrɔ o fana bɔgɔ b'a la ka sɛbɛkɔrɔ fɛgɛnya sabula maa caman b'u la minnu b'a fɛ ka wala sɛmɛ dɔw yɛrɛ y'a sɛmɛ ka ban i k'a dɔn olu fana ye barodalasigi dɔ kɛ barodalasigi mun na u ye kuma caman fɔ ka dusuma kasaya k'a caman fɔ nka kuma la belebele dɔ ni an y'a sɔnni sigi o kan o ye k'a fɔ ko u b'a ɲina jamana faamaw la bi sigi ka fɔ jɔnjɔn ka kɛ olu minnu bɛ yen n'u ka hakilinaw ni jamana marabaaw ta tɛ kelen ye u ka yetaw ka se ka kɛ kelen ye u ka n'u dɛ ka dɔw kɛ k'olu ye malidenjugu ye o kuma u y'a yira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ fana k'a fɔ olu kɔni n'i y'a sɔrɔ jamana marabaa furancɛrɔ faga maa ɲɛmaw dɛsɛlen kolokoto co ko u ka a ko la tɛmɛ olu ma jango kumaɲɔgɔnya min bɛ ani CEDEAO cɛ olu yɛrɛ ni CEDEAO ka sigi ka kuma u ka bɛn waati dɔ kan waasa an ka jamana ka bɔ gɛlɛya la min ye cadre ɲɛmaaya bɛ Modibo Sumare bolo nin waati na u ye ɲɛfɔli minnu kɛ an ka tigi ma jɔ a dɔw fɛ ni sanction do n'o sanction daminɛna depuis le 9 janvier kalo tile 9 an ko an b'o sanction contre mais minnu ye baara kɛ pour que o sanction ka na o ye gouvernement de ye baara kɛ au lieu de transition yɛrɛ coup d'état yɛrɛ kɛra transition ye proposition fɔlɔ min kɛ charte de la transition kɔnɔ o kɛra 18 mois ye et 18 mois kɔfɛ a ko ko ka dɔɔni fara kan yalasa baara ka ban et o dɔɔni a ko k'o kɛ san 5 ye on dit l'appétit vient en mangeant ni CEDEAO ye o k'a ma sɔn o ma aw dun b'a dɔn n'o kɛra CEDEAO bɛ sanction de kɛ ni sanction kɛra c'est vrai olu ma fɛn b'u ka sara la o ne bɛ hakilina jigi kɛ 91 CTSP membre 15 de bɛ d'olu ma kalo 15 minnu y'a to ni démocratie nana Mali la et bi o CNT kelen mɔgɔw n'o ye CTSP ɲɔgɔnna de bi 2,400,000 de d'u ma fɛn dɔw bɛ yen n tɛ sigi o kan n yɛrɛ balimamuso dɔ bɔra ka vidéo dɔ k'a yɛrɛ y'a ye an tɛ don o kɔnɔ mais pour dire qu'an ka sabali fɛn bɛɛ sɔngɔ yɛlɛna dans un pays normal comment an bɛ se ka essence prix yɛlɛn tile kelen kɔnɔ 20 ka taa gasoil yɛlɛn 32 ko foyi tɛ yen buru dilannaw b'u ka buru dilan ni électricité de ye intérêt la dɔw bɛ essence de utiliser pour que ka se k'u ka fɛnw baara kɛ n'olu m'u ka fɛnw prix yɛlɛ o bɛ kɛ cogo di c'est vrai que n'i bɛ gouvernement kɔnɔ ou bien n'i bɛ CNT kɔnɔ i b'i ka mobili ta ka taga maliyɛnw de ka impôt bɛ d'i ma o de bɛ kɛ ka essence k'i ka mobili la n'i mago bɛ Kleenex la maliyɛnw ka wari de bɛ kɛ ka i ka Kleenex san mais an t'an miiri furufuru feerela la ko dɔw bɛ bɔ sɔgɔma de 5 heures du matin pour que tilelafana 100 ka se ka sɔrɔ 10 heures denmisɛnninw ka dumuni kɛ midi an t'an hakili to olu la an t'an hakili to an ka opérateur économique minnu taara fɛɛrɛw kɛ banque niveau la ka taa fɛnw san olu ka fɛnw bloqué 2 mois et quelques olu bɛ ka fɛngɛw sara dans les autres pays u bɛ ka pénalités sara dans les autres pays et gouvernement tabarikala min ye cadre d'échange a ka maa ɲɛma dɔw ka laseli ye nin ye janko a ɲɛmaya bɛ maa min bolo nin waati na ni o ye Modibo Sumba ɲɛfɛ fana ka ladɔnya k'a fɔ tile 2 in na fana min ye CNT maa dɔ kɔni bɔra ni tibitaba ka caman ye bɔlɔlɔ sanfɛ min yɛrɛ tɔgɔ ko Amina Fofana kuma in kɔni ye maaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ jango a yɛrɛ kɔni kuma dɔnbaliya ani a b'a la ka kuma i b'a fɔ ko maa min tɛ a yɛrɛ ma o kuma kɔnɔ a ka jɔyama yɛrɛ sera maabakɔrɔ dɔw ma min ye k'a dɔn awa kati kɔnɔna la min ye Amina Fofana min bɛ yen ni a bɛ CNT la yɛrɛwolo debout sur les remparts ni a maa ɲɛmaw ye Adama Ben Jara olu kɔni ka tɔni to nka olu yɛrɛ fana ye sigi kɛ sigi min na yɛrɛwolo kɔrɔ kɔn kumaw kɔnɛ kɔfɛ u y'a kanu k'a bolo kɔni bɔ yɛrɛwolo de bi baara bɛɛ lajɛrɛlen na fɔ ka taa waati kuraw se ko a kɔni bɔlen kɔni gulonna fɔlɔ
o ye hakilina ba ye hakilina min tara k'a dɔn adama bɛɛ ni le cerveau ani a jɛw olu kɔni fɛ n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na min bɛ tali kɛ lakanako nasaratigɛ la minisiri min ɲɛsilen don kɔnɔna kanako ma ni o ye Dayu dɔ ye ale ye wulikajɔ kɛ ka taa Segu mara la min ye munumunu salo fɛn bɛ kɛnɛyako la ani kɛnɛya bolofara minnu bɛ yen ka se ka taa hakili falen kɛ ka ɲɛdanga kɛ n'u ye a kɛrɛfɛ min ye jalatigiba minnu bɛ yen ni jamana ye danaya da olu kan bi ni haut commandement ye danaya da o ni o dɔ ye gendarmerie ɲɛmaaba ye ni o dɔ ye k'a dɔn garde olu ka CM ye ni o dɔ yɛrɛ fana ye ka taa se protection civile ani polisiw ma ɲɛmaw ale kɔni munumunu salo kɛ Segu a n'a Nɔkandugu a lakana bolofaraw la waasa ka se ka hali bi n'a ka bi kanango bɛ se ka kɛ bil haki ye jamana cɛmancɛ bolo fɛ ka na jamana tabiya ye mun ye ni o ye ka se ka hakili falen kɛ ni an ka jamana laadatigiw n'a tabiyatigiw ni diinɛ batoba jamaw ye olu baaraw bɛɛ lajɛrɛlen bɛ a kɔnɔ ni jaabi jɔnjɔn minnu bɔra nin ko ninnu na an bɛna kuma o kan ka bɔ kibaruya kɔnɔ min ye segukaw fɛ yen honorable Abdini Kumare ale min ye kun ye Asima maaba ye waati tɛmɛna kɔnɔ waati la yanni Sumeli Bube Mayiga ale kɔni n bɛ wele kiri la min yɛrɛ tun kɛra sababu ye ka fɔ ɲɔgɔn ni farali sɛbɛkɔrɔ don min ye nin waati in kɔnɔna Abdini ye CNT maa ye nka a kɔni balila ka jama wele Segu nin cakun laban in na ka se sabula ko danaya tɛ politiki ma kan o kuma k'a bɛna a ka baaraw kɛ k'a dɔn jɛkulu baaraw kɔnɔna la n'o ye association ye wa ko association minnu n'olu ka ŋaniya tɛna kɛ politiki bavaya kɔni jigiya minɛ sigi CNT maa ɲɛma ni o ye Maliki Jaw ye ka kɛ ni taama dɔw ni i k'a dɔn wulikajɔ minnu bɛ sen na ale ma se ka ye kɛnɛ kan nka ko a ŋaniya tun bɛ yen an ye kibaruya minnu sɔrɔ ni an yɛrɛ y'a kuma ɲɔgɔn ye a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye a ka nin hakilina kuraw la sabula caman y'a jira k'a fɔ nin n'a kɛ baw faratɔ ye ka bɔ Asima ale kɔnɔ saga ye 40 ani 4 sɔrɔ nin wagati na min bɛ tali kɛ mege tan kɔnɔ o bɛ kulikurukaw ko fɔ ni o ye Madame Jara Jɛnɛba Kone ninnu bɛɛ lajɛlen jamukan in kanubaa ye an ma ɲinɛ o kɔ ko ni sɔgɔma an ka jamukan kɛnɛ kan Fanta Tumota wulikajɔ kunfɔlɔw tun ye nin ye fɔlɔ 44 de bɛ yen nɔ maa min y'i ka lancement kɛ i bɛ kuma ni o ye i ka juru de b'o la bi i ni réalisation k'a bɔ ɲɔgɔn na bi baasi tɛ tagalen ɲɛfɛ a bɛ ɲɛnabɔ Amadu k'i fo don kibaru ta ko fɔlɔ o tun ye nin ye o ye ɲɔnkiri yan yɔrɔ la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruya wɛrɛw ye sisan an bɛ taa siraba kana la tan ka segin kibaruyaw ka se ka o di aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na o b'a to maa minnu ma bɔ fɔlɔ olu kan ka taga sira minnu fɛ u k'o kibaruya jɔnjɔn dɔn minnu fana bɔra bilasirali jɔnjɔn ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen ye an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Batɔma Kane ye Batɔma a lajɛ i ka wele bila Sori Ibrahim Diallo ma